su nefti jabarani filɛbaw a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni la belebelebaw bɛna boli minnu kan olu filɛ nin ye jɛkulu min bɛ wuli ka jɔ la walasa ka jamanadenw kɔni kibaruya fɛn kura minnu bɛna jamana kɔnɔ k'u hakili lakunu ka ɲɛsin u ma u ye kunnafoni di jɛrɛkɛ bi sɔgɔmada in na walasa ka malidenw wele ka taa fasoden ɲumanya ma ni o tɛmɛna ka bɔ yen Tɔnbukutu marabolo jɛkulu farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ jɛkuluba kelen ye walasa ka bɛn ni kelenya sinsin u ka marabolo kɔnɔna na ninnu de ye bi kunnafoni la bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunkun n'u ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na a y'aw bisimila. bi ye araba ye desanburu kalo tile 2 a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan an bɔra k'a fɔ aw ye bakurubaw la sisan jɛkulu min ka wuli ka jɔ ye ka jamanadenw kɔni hakili la kunu ka kɛɲɛ ni fɛn kura walima yɛlɛma kura minnu bɛna jamana kɔnɔna na olu dɔnni ma ni o ye charte d'engagement public pour l'émergence CEPE ye u ni société civile ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka kunnafoni di jɛrɛ kɛ bi sɔgɔmada in na hôtel Maïva la walasa ka jamanadenw kɔni su ni k'u kɛ fasoden ɲumanya walew kan cogoya min na denmisɛnninw musow fo ka taa se lujuratɔw ma olu sen bɛ se ka don yɛlɛma kura minnu bolo dan bɛ an ka kalafili gafeba kɔnɔna na fo ka taa se politiko yɛlɛmaw ma u sen bɛ se ka don o baaraw la cogoya min na walasa an ka ko tɔ faamuya Aminata Daɲɔ ani Umar Tarawele olu kun bɛ yen Nɛfiti Cuala u y'an sama min na an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Kabini jamacɛ fanga sigitɔ finitigiw ka jɛkulu min ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri n'an ko a ma ko CNSP ale ye jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan ka se k'u hakilinata dɔn jamana mara kɛcogo kura ni a ka taa ɲɛ kan an bɛ dingɛ min kɔnɔ cogo min na an bɛ se ka bɔ o la o sen fɛ u ye sariya sɛbɛn dɔ bila sen kan min kɔnɔna kumakanw laɲinilen don ka lawaleya camancɛ fanga kalo 18 kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna na CEPE ye ni kunnafoni kɛnɛ sigi. Anw ye jɛkulu de jɛkulu ni an bɛ se k'a fɔ ko jɛkulu société civile 4 farala ɲɔgɔn kan Américains bɛ kan k'an dɛmɛ ni NDI ka bolofara ye ani SUSU fana bɛ kan k'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka jamanadenw lafaamuya jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ cogo min donc baara nin kɛra Segu mara kɔnɔ a kɛra Sikaso mara kɔnɔ a kɛra Kulikoro mara kɔnɔ a kɛra Kayi mara kɔnɔ bi an bɛ Bamakɔ n'o ye jamana yɛrɛ faaba ye donc a bɛ mun kan ayiwa sariya kura minnu sigira jamana kɔnɔ fo a ɲaka fɔ jamanadenw ye a fereferela ka tigɛ jamanadenw ye pour que faamuya ka sɔrɔ an ka hakili falen falen n'an y'an hakili falan falen an ka se ka dɔn an kan ka sira kelen mun ta ka kɛ kɔnɔkulu kelen pour que jamana in bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ an bɛ se ka fɔ an ye cidenw ye ayiwa an ye dugu minnu fɔ n'an tɛmɛna olu bɛɛ kɔni sigilen bɛ ka Bamakɔ de la kɛ k'a jira k'a fɔ ayiwa Bamakɔkaw ka bɛn ni Bamakɔkaw ka bɛn ni Bamakɔkaw ma bɛn Mali tali ɲɛ a bɛ sɔn ka gɛlɛya donc u y'o welewelekan de f'an ye an y'a sɛbɛn ka ban n'an tilala Bamakɔ la Bamakɔ ta in na bi an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a kan ka di minnu ma a bɛ d'u ma o y'an ka jɔyɔrɔ ye ensuite fana an bɛ kɔlɔsili fana kɛ sariya ye sariya ye n'i y'i kan di k'a fɔ ne bɛ se ka nin kɛ n bɛ na nin kɛ ayiwa minnu kan ka kɛ n'u ko k'u bɛ se ka kɛ anw fana jamanadenw bɛ yan k'a lajɛ k'u dɛmɛ u ka se k'a kɛ yen faamu u ka se k'a latimi n'u bɛ se ka latimi ɲɛ ma n'u bɛ se k'a kɛ cogo min an b'u dɛmɛ bon n'u an ye fana o sira kan n'o to o sira ye an b'u dɛmɛ an kan ka mun fɔ pour que u ka segin u kɔ u ka sira jɛlen ta sira min b'a to jamana in bɛ bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ. Sariya sɛbɛn in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko camancɛ fanga bɛna baara kɛ ni bolofara 6 de ye i n'a fɔ lakana sabatili jamana mara kɛcogo ɲuman kɛli kalankow sinsinni yɛlɛma donni politikikow ni sariya sunba la ka fɛɛrɛw bila sen kan min b'a to basigi ni bɛn bɛ sabati fo ka taa se kalafiliw labɛnni ma CEPE ye 3 de suganti ninnu na baara bɛna se ka kɛ ni minnu ye u fɛ. Anw hakili la segin na an bɛ se ka baara kɛ 3 kan 3 o ye jumɛn ye o ye lakana ko ye bon n'a fɔra lakana dɔrɔn mɔgɔ ɲɛ bɛ finitigi la hadamaden de b'i yɛrɛ lakana fɔlɔ i lakana o ye min ye k'a ɲini k'a dɔn k'a ɲini k'a faamu donc an b'a ɲini ka ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ se k'a dɔn k'a faamuya ma pour que an ka se ka sira kɛ bon laɲini filanan o ye mun ye kalata ani kalafili ye donc ka mɔgɔw fana la faamuya o la k'a fɔ kalata ni kalafili mun don
président sigi don ani député sigi don sabana ye mun ye o de bɛ wele k'a fɔ ko refondation de l'état k'a fɔ ko Mali jamana fo k'a sigi yen faamu sigi bolo wɛrɛw kan o sigi bilenw ye jumɛn ye an ka kan yɛrɛ fɔlɔ n'an kɛra an yɛrɛ ye an bɛ kan yɛrɛ fɛ n'an kɛra an yɛrɛ fɛ a ka ca Ala fɛ jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la. Jamana kɔnɔdenw ka jɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma b'a to mara kɛbaa kuraw ka sira kilelen minɛ ka baara kɛ ni sariya sɛbɛn in kɔnɔ kumakanw ye sabula u n'a dɔn ko maaw bɛ ka u ka kɛtaw jate minɛ. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen jɛkulu min sigira walasa ka jotigiw ka jo ɲini ka di u ma ni ka jalakitigiw jalaki ni o ye commission vérité justice et réconciliation CVJR o ye kunnafoni jɛrɛ kɛ bi kunnafonidilaw jabala la min kɔni bolila damaɲiningaliba tako filanan ni o ye audience publique tako filanan baaraw ye walasa an ka faamuya sɔrɔ a ko tɔ la Tijani Sidibe ale tun bɛ 9TV cuwa la a ye min sɔrɔ seereya ye an ka jɛ k'o lajɛ. Ɲɔgɔnnajɛ kunba ye min ye an ka lajɛ belebele filanan n'an b'a fɔ ko audience publique an y'a fɔ e n'a ta bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye i b'a fɔ mɔgɔ minnu lajabara k'i minɛ k'i ci k'i lebu walima minnu a kɛra minnu sata ye ka bingali kɛ adamadenw kan samedi nata le 5 ale banbannen bɛ o de kan an ka deuxième audience publique kɔnɔ o bɛ komi minnu ka mɔgɔ fagara n'o ye meurtre ye walima minnu minɛra i bɛ se ka mɔgɔ minɛ ka sɔrɔ i ma a lebu i ma a weba ka i minɛ k'i ci k'i bana walima k'i debu cogo wɛrɛ la walima k'i bolofɛnw taraki ka bɔ i bolo nata in banbannen b'o de kan et nata o deuxième audience publique komi an ka audience ninnu a fɛn o fɛn thème de b'a la n'an ye sabanan ta o fana bɛ kɛ fɛn wɛrɛw kan dɔw bɛ kɛ denmisɛnnin ni muso kan dɔw bɛ kɛ fɛn wɛrɛw kan danfara min bɛ fɔlɔ ni filanan cɛ fɔlɔ ale tun banbannen don adamadenw ka jo sariya de ye minnu tarakilaw la u ka jo sariyaw mais je nata ye i b'a fɔ minnu fagara minnu ka mɔgɔ fagara wala minnu ka minɛn minɛr'u la k'an taraki jagoya la u la je nata banbannen b'o de kan ani n y'a fɔ cogo min na an ka kuma daminɛ la ka i ci walima ka ko k'i la min bɛ se k'i lebu diɲɛ la sisan je nata banbannen b'o de kan ɲinan ta ye an ye mɔgɔ 12 de ta Mali bɛɛ b'a la i b'a ta Kidal fo Kayi Mali bɛɛ b'a la bɛɛ b'i niyɔrɔta sɔrɔ a la nimisiwasa ye fɛn min ye anw ka baara yɛrɛ a bɛ fɔ an ka baara ma ko traitement du passé c'est-à-dire que fɛn minnu tɛmɛna an bɛ k'an banban olu kan n'u ma ɲa don nata la kalo nata la san nata la walasa ko bɛ ɲa maliyɛnw bolo cogo min na bɛn bɛ se ka sabati parce que anw bɛ ka tiɲɛ de ɲini n y'o de fɔ pour que bɛn ka kɛ fo tiɲɛ de ka waleya bon donc minnu nana u nimisiwasa fɔlɔ kɛra min ye bɛn u b'a fɔ min b'u kɔnɔ u sera k'a tila u ni maliyɛn tɔw cɛ bon n'o bɔra yen 2021 na san'anw ka taa an b'an ka rapport kɛ k'a di gouvernement ma a tɔ bɛ kɛ gouvernement b'a ɲɛnabɔ structure dɔ bɛ sigi structure dédiée aux réparations min bɛna labɛnni kɛ sisan ni wari kan ka d'i ma walima ni fɛn kan ka di jamana dugu ma o baaraw bɛ kɛ dɔ wɛrɛ fana bɛ yen an bɛ revendication recommandation fɛn fɛn kɛ olu bɛ n'o ta k'o lawaleya donc o baarakɛda fila fana bɛ sigi olu de bɛ continuer ni baara tɔw ye. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen bɛn ni kelenya sinsinni hokumu kɔnɔna na Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na jɛkuluw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ni u y'a wele ko collectif intégrateur des Jimouchak de Tɔnbukutu walasa ka se ka cɛbɛn kɔni sabati u ka marabolo kɔnɔna na u ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ bi sɔgɔmada in na maison de la presse la ka maaw la kibaruya u ka jɛkulu in sigikun ni a ka laɲiniw kan walasa an ka faamuya sɔrɔ a ko tɔ la an ka jɛ ka jɛkulu ɲɛma ni o ye Ibrahim Nok ye ale ka kɔrɔfɔw lamɛn Umar Tarawele ka kuma galaman na an nana ka cakɛda dɔ bila sen fɛ a tɔgɔ ye collectif intégrateur des Jimouchak de Tɔnbukutu a hakili fɔlɔ ye ka sensibilisation kɛ pour que lafiya sigi ka lafiya sɔrɔ Tɔnbukutu région la an ka objectif premier o ye fraction ani village mun bɛ collectif la 72 u bɛ commune 14 de la Tɔnbukutu région la k'u ladon ɲɔgɔn fɛ pour k'u ka baara kɛ k'u ka membre yɛrɛ bɔ gɛlɛya la gɛlɛya a bɛ accès aux services de base santé éducation développement
ani paix ani cohésion sociale et puis hakum flana fana ka communauté mumbe regroupement fana la région là coup de main ku barake ñoo fait afin que on ka comme on dit mo kli hakli kalen mo fla hakli fla donc australa on bi fait ka presse fana remercier ku ka hakli ñuma la ka anga assemblée générale constituée ke Tombouctou janvier mugani fla ni mugani nanila inchallah Tombouctou ya on bi fait ka anga statut ani règlement nous de valider ani ambe fana ka commission commission duru sigi ani coordination nationale o fana ka sigi o coordination nationale bi ke membre bi saba de dola pour que puisse ka barake ka plan d'action sans duru la kubla pour que puisse ka barake ñoo fait ka plan d'action est mis sincère pour que anga blodi ñoma afin que au cas résultat nous kasoro. Oui, Tombouctou kamumbe yere Tombouctou la ani anga kabila mumbe diaspora la ulu fana ube collectif ina ube ka cotisation di kunda ka demili di afin que résultat nous kasoro. O tɛmɛnen kɔ jɛkulu min bɛ jabaraw kɛ ni o ye association Sine Droit Libre ye u ye tarata don ka dugu jɛ araba la ni o kɛra décembre kalo tile fɔlɔ ye u ye a su kɔni ɲɛnɛmaya ni jaw jirali ye ja minnu kɔni bolila adamadenya hakɛ tɔgɔtɔli kan a kɛra projet hukumu kɔnɔna na projet min ye vacances en droit de l'homme ye a kɛra o hukumu kɔnɔna na u ye kalandenw kɔni kalan kalo 3 kɔnɔna na jaw labarali ani a tacogo ni a yɛlɛmacogo la ani a sigicogo ɲɔgɔn kan u kalanna o baraw la o baraw kun cɛra ni ja 11 bɔ ɲɔgɔn kɔ o dilali ye kalanden ninnu fɛ u ye o jaw jira maaw la nin don kɔfɔlen na walasa an ka faamuya sɔrɔ a ko tɔ la Tijani Sidibe ale kun b'a kɛnɛ kan a y'a sɔrɔ min na an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Vraiment nisɔndiya min la bi fɔli y'a ban walahi fɔli y'a ban an content no kosɛbɛ au fait an kun bɛ formation na kalandege don formation in taara kalo 3 de la donc formation min kun an kun degelen no jata waleyaw de la donc n'o ye caméra photo ani montage donc an bɛ photo ta an yɛrɛ an bɛ caméra filmer kɛ n'an yɛrɛ en même temps an bɛ fɛn minnu filmer an tila k'olu monter an yɛrɛ donc formation in yɛrɛ kɛra ni association Sine Droit Libre Bamako de projet yɛrɛ tɔgɔ ko vague en droit donc projet min don a bɛ kɛ vacances de fɛ généralement ni université privée mɔgɔw ye donc mais projet ninnu caman bɛ taliya kɛ adamadenya hakɛw de kan droit de l'homme n'an b'a fɔ o ma ko droit de l'homme donc an tilala formation na c'était 3 mois de formation bannen sisan komi an degera caméra filmeli ni fɛnw na donc an bɛɛ welela k'a fɔ an ka sujet dɔ tourner sujet minnu bɛ tali kɛ kosɛbɛ droit de l'homme kan n'o ye adamaden ka hakɛ bon sujet 11 de kun parce que an yɛrɛ an forma minnu formera mɔgɔ 11 de kun cɛ 3 ani muso 3 ani muso 8 bon barose ninnu caman kun bɛ boli n'o ye muso balontanna a bɛ ballon tan en même temps a bɛ kundigi fɛnɛ kɛ bon dɔw bɛ n'i y'a jateminɛ fantanya bɛ jamana fan bɛɛ bi Mali ta ka jugu n'a bɛɛ bon fantan in caman b'i yɛrɛ di delili ni fɛnw de ma gitɔrɔndaw ni fɛnw na mais nin ye cɛkɔrɔba min muso 2 de b'a bolo a muso 1 yɛrɛ tension ye o bin a tɛ se ka kuma donc malgré que moyen t'a bolo en même temps so yɛrɛ t'a bolo an k'o fɔ ka fara kan so t'a bolo ni e y'i ka so labanbali de jɔ sisan a bɛ yɛlɛma o kɔnɔ donc ainsi de suite ne mago seli ta ma a bɛ bɔ a bɛ taa de yɛlɛma dɔ wɛrɛ kɔnɔ parce que moyen t'a bolo k'a ka denbaya ka so louer u ye donc vraiment cɛkɔrɔba min don ole de ka delili ni fɛn kɛ a y'a ɲini ka baara k'a yɛrɛ n'o de ka pousse ta ka wotoro pousser vraiment a b'a ka denbaya labalo n'o de a bɛ wotoro de pousser a bɛ fini nɔgɔ ɲini a bɛ fini nɔgɔ ko maintenant ni finiw kora a bɛ wari min sɔrɔ la ka denbaya bɛ balo n'o de mɔgɔ min don a mago bɛ dɛmɛ la bon n'i y'a jateminɛ sujet dɔ fɛnɛ tun bɛ tali kɛ baarakɛden minnu ka hakɛ minɛnen n'u la Kayi mara ni fɛnw na usine caman bɛ yen nɔ bon usine mɔgɔw don u bɛ denmisɛnninw ta ka baara kɛ kɔfɛ u bɛ tila k'u bila kun tɛ y'u la en même temps u ye baara min kɛ u ka sara bɛɛ tɛ d'u ma donc dɔw yɛrɛ u ye kasara sɔrɔ baara ninnu kɔnɔna na mais en même temps u ka formation ma ta u ka prise en charge traitement ma ta en compte u ka juru min fɛnɛ b'u la u ma sara fɛnɛ donc ani n'i ye balontan jateminɛ bi entraîneur caman ye maa kɛnɛmanw ye bon an y'a ye k'a fɔ maa lujuratɔw fɛnɛ n'o ye namara ani sengeleni olu bɛɛ fɛnɛ bɛ formation in kɔnɔna na donc olu entraîneur balontannaw entraîneur don
mi wotoro dɔ bɛ wotoro kɔnɔ dɔ ye handicapé physique u bɛɛ ye handicapé physique ye donc formation kun bɛ tali kɛ nin sujet damadɔni ninnu kan fɛn min b'an bolo sisan o ye foli de ye ka sin droit libre ma ka sin an ka formateur ma ka tila tugun ka sin an ka partenaire ma minnu b'an dɛmɛ médiaw ni fɛnw minnu b'an dɛmɛ n'i y'a ye aw yɛrɛ an b'aw fo kosɛbɛ ka tali kɛ aw bɛ nin jata wale minnu kɛ anw yɛrɛ ye nin ye parce que a b'a kɛ a tɛ fɛn min na anw yɛrɛ an fana tɛ fɛn sɔrɔ a la mais an bɛ min ɲini vraiment an mago bɛ dɛmɛ la an tilalen filɛ formation min na nin n'an sera ka dɛmɛ sɔrɔ o de ka d'an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Nin kunnafoni ninnu de bɛ dansigi bi Don Kibaru la min labɛnna fasiri jama bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la ni Ala ma baasi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen in kan kunnafoni kuraw dili kɛnɛ kan Ala ka su hɛrɛ caya k'an bɛɛ donna nataw la.